أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Joti Dedou ne biye juma ye biye lahoroma donye ala batu ani ala nyini juma donya fa abi kerengere kosobe trakati bo ala deli ya fa deli yon jodi kado ani nyuma keli aminani telima ani aminani Allahu Ta'ala bolo o yoroni gelenye yon jodi subhanahu wa ta'ala ale minyanda yon jodi kajina uda ka meleka uda ka urna uda yon jodi kado akwaya ayeni beda jile ke makile nganu koso minye ya Rasulullah Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Jonti Sedou ne min ye kira banye kira min do ikado arabu de do joni sodi kado afatule adalembe Madina be dinyana ni ma min go ko dinya mandi joni sodi kado yen galotige min ye arjinai abi soro ki to dinyana joni sodi kado nafulu bi soro ki to dinyana Allah ya rabbi soro ki to dinya de la kado dinya te gwanzanye amma nyine Allahu Ta'ala fe shemasa masa min ye jinani malaka uda joni sodi kado kwanga shun anga sali anga ale ala batu anga ale ala nyini yoni sodi kado ala ma fo qur'ana kulu kono ati sema fura kono ko ala bi shun wala ma ala bi sali na ala naka meleko bi soli ke kira ya Rasulullah Muhammadu kan wa sallim kele shemasa o ala kele min bi sokola o ala kele min nye ko bele jele kalama o ala o kele min bi se ka ko ban o ala bi nyina ale ala kele de fe ama nyina o ala kele de fe ya rabbi don se ka do gele ni gele min gele me ka nga jamana soro atabaye ala ye awuli baye ala ye anye baye ala ye don se di ka do ka dila ka nye o ya Allah Ta'ala ye ama nyina subhanahu wa ta'ala fe ala min nye kele do shemasa ala min na ye qur'ana jigi Muhammadu Rasulullah min gara sungolo kile muga ani wolovla don se di ka do o de ina azallahu layatul qadri wa ma adraka ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تماز الملائكة وراه فيها بإذن رب من كل آمر سلام يا حتى مات الفجر ينشدوا نيا الله تعالى مكاي من جرا كرام محمد يا رسول الله دما كرام كو ني فرلما كو جوو ni vorlama Jonsi Sedou Qur'ana jigina ni ndela Jonsi Sedou kadda ajigina maminga oye Rasulullah lailatul kabina alay nyeda harama don dekelenye Jonsi Sedou subhanahu wa ta'ala ko harama de min bala ni kari ka jamana fe abdina de do kaki ka jamana fe kaki bona fe dina do ifaso dina do Jonsi Sedou ma minnu bu faso fe ma minnu bi wuli ka jola ma minnu baraka jamana indeme ma minnu baraka jamana kishi an bi dugaw ke ya rabbi ya rabbana ma wo man di kibi jamana en buru jafu ka jamana en bob dala ala ki fasa ala ki fasa ala ki halaki ala ki takke ala ki takke ala ki takke don se di karo bi majugula majugu minnu ni marfa dole doanga anya ni Allah Ta'ala fe ala kan du kalo dibila ala ku takke ala amin ma minnu bara le buka joti de ku deme dibila keneka ala ku taki ala ku halaki ami do bi toni jidu ma de ala ku halaki joti sedu jamana ngono bi mi nyengi nyini nga bamandia o gele ngando mable joti di kardo jamana wala minnu bara le menywanga kuna mali buruja ku ka mali taki ala ka kojuru la ya rabbi mimu nyina mali ko ami suma mi ala ko mine ma woma ni ye miskara jaratita jonsi sedu kado miriala kewalela dabalila fena temi nabi nyashi jamana maka jamana degu ikara jamana ndenyo ikara kokan jamana ala de nyebe ela ibi bara minga ngake ala de bado o gundo be ala de bulu ya rabbi ala ki halaki ala ki halaki ala ki takke ala ki molo nyana ala ki molo lahara ami ala ko mine Jonsi Sedou jamana segana jamana nyenna jamana koroba Jonsi Sedou min dara jamana ngani wati damado ngono nye jamana te farafina na yu soro ka jamana ti jowo wal matiti wallahi mali anyo jamana wi mali segana dara
Yon Seydou sanga ko here yon Seydou mabbe mbafiye ya rabbi ma minu ngeleme ku bolo na folota ka doniyata ka jamana indeme ka kishi ya rabbi ala ka ku yesrae sarami nu ba soro nyana sarami nu ba soro la ami ibo ma do donwa Seydou nandume ndoma camion ngeme duru fi sabilillahi ne ka jamana torolanga jamana dogina ayo ne ni dinga jamana deuma aya yere deme mina bi ma min bolo Conakry mina bi ma min bolo Mauritanie camion fleni ay mina ka kono abi Algérie ego camion joli camion keme duru ire morku banwa abbe bala ire morku bala citerne bala fungo pe ni mina bi bolo e ja ndo may bana e boy camion ire morku keme duru obi makile mbolo Jean Zedou bana do mbo semendia ganyana bana mimbi maliko na ibadan ibolo ngoni na fokeme camion keme duru nyana bi soro ma mbolo Jean Zedou soro ni karite kile nyu abembolo aningar ledo ndaledo ala ka fo Allahu ta'ala de nafulo india nafulo indira ne makaso ke ni jamana indi ka sababu ke ni jamana do nye mbale mo ndo mbi hinuna o mama jam e do dula do ye sukaro gele akele ani malo do ye do fara ka kele mawo ma miskara jaratin nafulo la iya nyini jamana do ko ka ni gele na ala ka nafulo ki matasumai ma yi nagashi ala ki nagashi ma yi jigi ala ki jigi ma yi toko ala ki toko ni ya wori soro ala ka wori nyanyani e ka bi kai George Seydou jamana in doro ledu kabina fora domi ko CEDEAO e sanction ta Mali kama George Seydou o kera do muguri ko o kera do ni soja ko dula juro minu mbala nu ka wari janeme wari suma ko duguma je u ye tan wala mugan yele tan mugan keme woro keme duru aberata soku koro de biboloyi anna fulo miskara jarati ala ka kima jandeme na do sababu ami adoro me odoro me badu akeke nglingu je jandeme nglingu jigi mimbe ni jandeme do mba mi ala ka koy ala ka barka do ni bawo ma ya jigi ka fon jananga doko jamana gele kama ambargo kama jamana do nga lafiya adoro me kelen wo kelen ni jena ko ala ka farka min janika ala ka kera yi na fulo tigi minu ngare la nu baraka jamana indeme a fulo Seydou nandume ba Seydou akana matoro nyedimi vura de do kwadimi vura te tabale goshi camion ngeme duru fle nyaadi ala kama ga jamana doma afole tabale goshi ala ka barka do ala ala ka na kishi ala ka na kunaja ala ka hera ka nai ala ka na labanye ala ka na konye ya rabbi ala ko kaka ala boya kama muhammad rasulullah sayyidina ali sayyidina badr sayyidina bakar sayyidina umar barka kama magani madina barka kama kureshu barka kama ya rabbi anga jamana de ala ka kishi ala ka mali kishi ala ka mali kishi fatiha ayanga ni siri anga mali jugu daga mali de memba anga do kuyi a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina muhammadin abduhu wa rasuluhu allahu la sharika lahu la sharika la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadur rasulullah amin allahu la ay kologela kana kashi allahu la ngi kana kashi muhammadun rasulullah kologela ya hera do jamana ngono ya rabbi ambi teme uranda la sisa mali yɛrɛ bina ka pétrole bɔ sisan an bina an ka sanu bɔ an bina an ka sefa créer an ka fara maliyɛn créer ala ko kɛ mali wari fara yɛrɛ ti d'a kan atimi bɛ labɛn na o ami ya rabbi ami ni denmisɛn jeni min ni ala ye fanga d'a ma jɔnni sedu k'a dɔn n'o ye Asimu Goyita ye n'a bara ka taama tasuma kanu kan n'a bara ka taama jikala kɔnɔ malidenw bi hɛrɛ sɔrɔ ya rabbi an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kunnaja ala k'a kisi maa minnu b'a nɔfɛ k'a dɛmɛ baara in na n'o ye gouvernement ye Sogɛli Kokala Mayiga ka taa se ministre ma kadiri fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ni hakili ɲuman b'i la jɔnni sedu ala k'a n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ k'an kisi alifatiha ami alhamdulillahi rabbil alamin ni ye Mali jɔnjɔ ye jɔnni sedu i k'a dɔn joona yanni an ka don sɛbɛnw kɔnɔ min ye jamanadenw ye i k'a dɔn wulikajɔ bi fa bɛɛ lajɛlen la min ye Bamakɔ ye ka taa se jamana a marabolo bɛɛ fo jamana kɔ kan jɔnni sedu i k'a dɔn ni waati ma an da n dɛgɛ ma an bɛ minnu salo kɛ nin bɛɛ lajɛlen la k'a dɔn jamanadenw bɔlen bɛ fa min ni fa min sisan an bɛ taa Zegwa min ye Sikaso mara ye i k'a dɔn arajo kologɛlɛ min n'a bɛ Zegwa o directeur i k'a dɔn ale bɛ wulikajɔ la denmisɛnw bɔlen don sɔgɔmada in na
directeur a bi sɔgɔma. Marhaba daba an sɔgɔma. Nba. Daba an b'a yɛrɛ fo fɔlɔ. Naam. Parce que jamana bɛ lamɛnni min na bi ka sababu kɛ jɛ ka fɔ a barika ka bon kosɛbɛ. O diyara n ye. Tɔgɔ ni jamu ni radio tɔgɔ fɔ an ye. Karim Sidibe radio sababu. Aha. Donc n bɛ foli k'aw ye a fɔra cogo min na i n'a fɔ jamana ɲɛmaa ye laɲini min kɛ o don o. Ko a ka di ale bɛɛ kɛ ŋɛniya yira ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋɛniya yira jamana kɔnɔmaaw la. O fɔra cogo min na anw yɛrɛ fɛ an bɛ se k'a fɔ kabini Ala ye an dan Zegwa yan. Min kɛra bi a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ. Ka d'a kan kabini nɛgɛ kanɲɛ 8 waati. Inna lillahi. Fo kana se sisan ma. Adamaden bɔra fan bɛɛ lajɛlen na ka na. Kabako yɛrɛ kɛra ka d'a kan. An jamana kɔnɔden malidenw bɔra yan. Mais ka d'a la k'a fɔ Mali ni jamana caman tɛnkulen don ɲɔgɔn na. O jamana caman sera an fɛ yan ka na nin taama in kɛ an yɛrɛ bolo. Min ɲɔgɔn kɛ. Ka bɔ Burkina ninnu na ka na Zegwa wa? Ka bɔ Burkina ka bɔ Côte d'Ivoire o den dɔw bɔra ka na an dɛmɛ nin taama in na. Fɛn dɔ min ɲɔgɔn ka dɔgɔ. O de la an b'a fɔ ko k'a daminɛ Zegwa yan ka taa an ka kɛ tawudenni ye. A hakili b'a la bɛɛ ka nin ɲɔgɔnna kɛ. Dama bɛ min fɔ ka fara o kan. Kabini jamana ɲɛmaa ko o don o ka fɔ ko ka frontière datugu. Ni frontière datuguna yɔrɔ a ka gɛlɛn a bɛ juguya Mali ma o ye frontière dalamaaw ye. Nka Zegwa k'asi ma sɔn ka frontière tigɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ fo ka na se bi ma. Ala ni colonel Asimu kanu kosɔn. A kumakan k'o bonya. A kumakan k'a bonya. Bi sɔgɔmada in na. Commune maire Bakari Kulubali. Ka fara an ka préfet Kajulu bɛɛ bɔra Kajulu ka n'an sɔrɔ yan sɔgɔmada in na. Ka na lateli min bɛ denmisɛnninw bolo. Yakuba Ouattara n'a tɔɲɔgɔnw bolo o y'a sɛbɛn k'a di préfet ma sɔgɔma. Ko ka taa di colonel Asimu Goyita tɛgɛ ma. O dun ma dɔwɛrɛ fɔ. Ko a ye min fɔ n'o tuma sera. A ka d'a la k'a fɔ Mali bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zegwa ka denmisɛnninw. A ye min kelen fɔ kabini o don ko ni ale échouera denmisɛnnin bɛ échouera. O seginna o kuma kan k'o fɔ préfet ye. Wa ko fo n'a datora colonel Asimu Goyita la n'o tɛ ko yan denmisɛnnin kɔni sen t'a la. A kɛra yan cogo min na a kɛra Kajulu fana ten. Fo an ka bɔ k'o bonya lase aw ma. Sidibe n b'a fɛ k'a dɔn a ka nin taama ye a kun ye CEDEAO ye min da ka jamana sɛgɛrɛ. Kosɛbɛ. Ani dɛmɛdenw ka ɲɛsin jamanakuntigi ma a ka kanu a n'a ka dɛmɛ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Yalima a ko lamɛnbaa kun ye jɔnniw ye. A ko lamɛnbaa ye jeunesse communale min bɛ Zegwa yan. Awɔ. Olu de y'a labɛn nka maakɔrɔba baden de tun b'a la. Maa min na n'u y'a boloda o kɛra ka bɛɛ lajɛlen wele ka fara ɲɔgɔn kan. Walasa bɛɛ k'i sen don a la o dun y'a laɲini min kɛ a kɛra o cogo kelen pe la. Taama in kun jɛra sa wa? A cɛra Ala ma mɛn a cɛra a ma mɛn. Ka d'a kan a daminɛna kabini nɛgɛ kanɲɛ 8 waati. Fo ka taa a se sisan ma an y'a kun cɛ sisan. Sidibe an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka lateliko ɲuman na. K'a yɛrɛ ni ce. Kunnafoni ni Ala sɔnna Asimu Goyita b'a mɛn Choguel b'a mɛn. Ni Ala sɔnna a ma. Merci bien. Merci beaucoup. An balimaw i k'a dɔn nin don sabula min ye welewele da ye yɔrɔ caman de datugulen don ɲɔgɔn na minnu b'a fɛ k'an wele ka taama kunnafoni d'an ma sɔɔni an bɛ taa san n'o bɔra sɔɔni an bɛ taa Suisse maliyɛn minnu bɛ Suisse jamana na Jean Sisedu yanni an ka wele i bolo don. Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays a bɔ Pasiriba n'o ye Burema Gindo ye k'an bara ka wele nin y'a ka sɛbɛn ye k'an bara ka wele salamu aleykum. Aleykum salam. Aba. El Hadji Dawa. San. Centro ni Karantela. Naam. Aba Maman Touré. Awa. Adaba. Aba. Nam. An tulo b'i la. Bi sɔgɔmaden na. Ayiwa. Labɛnw bi sen na Centro ni Karantela yan. Kabi kunu an ka mara ɲɛmɔgɔw. U ye weleweleda kɛ ka se sankaw bɛɛ lajɛlen ma. N'a ma ɲɛ an bi faso de dɛmɛ ka bɔ juguw bolo. Wa san bɛɛ dun b'a dɔn san ale jɔyɔrɔ ka bon Maliko la kosɛbɛ. Ni bɛɛ b'a dɔn Asimu yɛrɛ ye sanka ye. Sabula Asimu yɛrɛ bi bɔ Moribila. Ni bɛɛ bɔra ni faso ma bɔ o b'a jira k'a fɔ faso ma jɔyɔrɔ fa. Awa sankaw fana y'a ɲini bi. Nɛgɛ kanɲɛ 15 daba. San bolonkɔnɔna a bi i ko forobakɔri cɛ don. Colonel Ousmane Sangare. Ale min ye an ka gouverneur ye. A yɛrɛ ko a bi ye kɛnɛ kɔnɔ wa a ye weleweleda kɛ ka se san bɛɛ ma. Nin tɛ Asimu ko ye nin ye faso ko de. Sabula ni jugu nana k'a b'i kɛlɛ.
aw bi fara ɲɔgɔn kan de ka jugu kɛlɛ n'o banna a bi sɔrɔ k'a ɲɛsin aw yɛrɛ ma ka kɛlɛ ban wa depuis kunun daba an ka kafo n'o ye organisation féminine musow ye olu fana ye kunnafoniw di bɛɛ ma a ko bɛɛ ka bɔ en même temps sɔgɔmaden na sangaw ye Jamil Bitar ka intervention mɛn o ye jeli kura don u la tuguni k'u bi bɔ i kow ɲɔgɔn tɛ tabarikala o de kama plateforme de jeunes min bɛ san n'o ɲɛmɔgɔ ye Mama Santara an k'a ma Jérémy o fana ye denmisɛnnin kulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan olu de b'a la ka chaise labɛn chaise kɔni b'a la ka na nacogo bɛɛ lajɛlen na tabarikala daba ka fɔ ka kuma kuncɛ an ka commerçant dɔw bɛ san sugu fiyɛ b'a la u ni tailleur u ye Mali drapeau ka a ko ni mɔgɔ b'a la k'a di fu ka di u ma fu Demba So ani Sajo So ani Bari u ko ko mɔgɔ 400 ni kɔ de taara drapeau minɛ fɔlɔ ayiwa aba kana da drapeau dɔrɔn ma u k'u jija foyi kana fara foyi sɔngɔ kan fo ka nin ko in ban an b'a la i ye min fɔ an b'a la k'a jateminɛ parce que commerçant an bɛna jateminɛ kɛ ni fɛn farala fɛn min sɔngɔ kan san kɔnɔ daba an b'a la caman jɛ ka fɔ la parce que an ye Seydou Nantume ka waleya mɛn an ye waleya min mɛn Seydou Nantume da vraiment a diyara an ye a bonyana an ma an b'a fɔ o la kosɛbɛ aba aw ka lajɛ a bɛ kɛ san fan jumɛn a bɛ kɛ an ka balontan terrain Segu Danbele da la Jamil Bitar b'a yɔrɔ dɔn 15h waati 15h waati ayiwa parce que kɔni tɛna yen sɔrɔ parce que ale bɛ boulevard la ka ban ni Ala sɔnna ma ayiwa an b'i fo n'Ala sɔnna ma aba an b'aw fo k'a waleɲumandɔn a ka wuli ka jɔ la merci ni Ala sɔnna ma Sana Lamini i k'a dɔn Bamanjɛ wale a bɔnɛ dɔ jiginna aw kan ni Ala sɔnna aw ka wuli ka jɔ ni cɛsiri fasoden ɲumanya la o ye kɔrɔlenko ye inchallah jango k'a ka hakilina jira an b'i fo kɛ waleɲumandɔn voilà Georges Seydou i k'a dɔn yanni sɔɔni cɛ an bɛna i k'a dɔn gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan Georges Seydou i k'a dɔn kan'i bolo don fɔlɔ an bɛna taa chambre de commerce président fɛ yen Youssou Bachil i k'a dɔn Juraw président Bachili awɔ président Bachil allo Youssou Bachil bonjour allo Youssou Bachil alors chambre de commerce président Youssou Bachil a ma labɛn fɔlɔ n'a ma labɛn a ka labɛn sabati joona allo président allo bon alors chambre de commerce président Youssou Bachil an b'a fɛ k'ale ɲininka sabula mɔɔw ye kulekan bɔ kaban k'a fɔ ko ayiwa min ye minɛn dɔw ye olu gɛlɛyara sukaro gɛlɛyara mun na surtout Bamako dafɛla Bamakɔ yɛrɛ dafɛla la a gɛlɛya bɛ yen dɔ solila k'an wele ko sukaro kɛra 440 ye nɛgɛ la n k'o bɛ se ka kɛ cogo di nɛgɛ la c'est à l'entrée de Bamako alors Georges Seydou i k'a dɔn an ni président bɛ ɲɔgɔn bolo Youssou Bachil chambre de commerce président Youssou Bachil i ni sɔgɔma alors Youssou Bachil k'a dɔn kulekan bɔlen don CEDEAO kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ min da ka jamana sɔrɔ i k'a dɔn a dɔnnen don ayiwa gɛlɛya in dun i k'a dɔn a fanba ye Juraw ye aw dun ye mankan a ye kumakan dɔ bɔ jira k'a fɔ ko min ye a bɔ fɛnw ye foyi tɛ fara a kan d'abord vraiment ne b'i fo ni ɲininkali la a tun ka di n ye a mɛnna ka kunnafoni di mɔgɔw ma jamana bɛ lahala mun na mɔgɔ caman de wulila ka kuma ka fɛn fɔ u tɛ fɛn mun kalama ka tila ka solution fana fɔ ka sɔrɔ u t'a solution fana ye CEDEAO ye nin ɲangili ta ka se an ka jamana ma an b'o kɔn fɔlɔ ka tila k'a se ka kɔn a man kan an mako tɛ bi ɲangili na an mako tun bɛ dɛmɛ de la jamana bɛ lahala mun na CEDEAO tun kan k'an dɛmɛ de IMOA tun kan k'an dɛmɛ de jɛmaw bɛɛ kan k'an dɛmɛ de mais n'u m'o kɛ f'u y'a kɛ ɲangini ye an yɛrɛ kɛ u ye fɛn kɛ u man ka fɛn mun kɛ mais o n'a ta o ta u ka ɲangini kɔnɔ u ye fɛn damadɔ fɔ ko t'a la balo ko t'a la fura t'a la taji t'a la u yɛrɛ ko armement t'a la ɲangini kɔnɔ mana kɛ cogo cogo gɛlɛya b'a la mais ne bɛ limita mun di maliyɛnw ma dɛ a y'aw da ka sunɔgɔ foyi tɛna manqué jamana kɔnɔ yan depuis CEDEAO ma nin ko in kɛ Mali ye jamana mun don jago jamana don et puis nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye 2012 a kɛra foyi ma manqué coronavirus kɛra 2020 frontières bɛɛ datugura o tɛ CEDEAO nɔ ye foyi ma manqué 18 août
20 foncier dɔ tɛ ka foyi ma manqué et ni nin nana bi a bɛ k'i n'a fɔ an delilen b'a ko la ministère de commerce ani chambre de commerce a bɛ kalo 2 bɔ u y'o kɛ sunkalo makɔnɔ de kosɔn k'a lajɛ fɛn fɛn bɛ du yan ka fɛɛrɛ tigɛ a ka na a ka caya a prix ka nɔgɔya o baaraw bɛɛ bilala sen na n'i ko ko an bɛ mun consommer san kɔnɔ Mali la pour ton information million 10 ani 2 o de bɛ du Mali la 12 millions de tonnes 12 millions de tonnes o de bɛ du Mali la san kɔnɔ malo ye million 2 ye a tɔ de ye million 10 ye mun bɛ sɛnɛ an fɛ yan i n'a fɔ kenige saɲɔ kaba tɔ jaba tamati pomme de terre olu minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan yɔrɔ olu kɔni tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na yan olu bɛ yan ka ban mun bɛ bɔ kɔfɛ ka na yan o de ye sukoro ye o de ye malo ye o de ye turu dɔ ye o de ye nɔnɔ ye fɛɛrɛ sigira nin bɛɛ bɛ an fɛ yan bi a bɛ se ka kalo caman kɛ tiɲɛ fana ka fɔ produit kelen bɛ yen mun bɛ se ka mɔgɔw tɔɔrɔ dɔɔni o ye sukoro ye hali o fana a bɛ se ka kalo caman kɛ an bolo yan parce que a fɔra ko fɛn dɔw sen t'a la sini n'a y'i jaabi miliyɔn 1 ta ka taa Faransi i bɛ sukoro san i bɛ na n'a ye Dakar i bɛ na n'a ye i bɛ na n'a ye Guinée i bɛ na n'a ye Port-Noir la i bɛ tɛmɛ n'a ye i bɛ na n'a ye Mali la yan i la foyi t'o la o yɔrɔ la ka wari ci ka taa kɔfɛ gɛlɛya t'a la ka lase ka jamana fana gɛlɛya t'a la mun ne k'u kalmer an ka buru da dusu la. Oui, mais président n b'i ɲininka parce que o ye jamana bakuruba ye mais sigidala misɛnninw na a fɔra ka ban ko yɔrɔ dɔw gɛlɛyara sugu yalima a ye dabali tigɛ jagokɛla misɛnmanin minnu bara ka dɔ fara sɔngɔ kan k'a sɔrɔ aw ka yamaruya tɛ a ye dabali jumɛn tigɛ o kama waasa k'o kɛlɛ. depuis a ko in kɛra ne yɛrɛ tun bɛ Faransi ne nana don min na avion dayɛlɛla de mais an ka mɔgɔw ye baara kɛ yan n'o y'a image la u ye programme dɔ kɛ yan ka cellule dɔ créer ka bila yan chambre de commerce conseil manuel chargeur conseil des transports autorités le chambre consulaire la ani ministère de commerce ani ministère de transport jɛkulu bila k'a lajɛ minɛn minnu bɛ kun fɛ a bɛna cogo di kelen minɛn minnu bɛ yan nɔ a bɛ se ka se bɛɛ ma cogo di 2 a prix bɛ se ka garder cogo di foyi ka fara kan nin baara de dir'u ma information bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ kunnafoni di k'a fɔ fɛnw yɛlɛla fɛnw kan a mana kɛ cogo cogo 100 o 100 95 ou 98 olu ye fɛn respecté prix bɛ ka feere a prix la a bɛ yɔrɔ bɛɛ n ko prix ko nana sɔrɔ a kɔnɔ mais ni feere kun taara avant aujourd'hui a feere kun taara ka sɔrɔ bi tɛ donc ka fara prix kan an ye programme dɔ kɛ ka mɔgɔ sensibiliser ka mɔgɔ kunnafoni k'a fɔ ko nin waati la mɔgɔ kana perdu mais fɛn ɲini waati tɛ fɛn ɲini waati tɛ bɛɛ ka kɛ jamanaden ɲuman ye ni kelen nana jamana kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ bɛɛ n'i ka contribution u k'a lajɛ sukaro nɔnɔ farine tulu ani fɛn bɛ dun ka fɛɛrɛ tigɛ a prix mun b'a la foyi kana fara kan ni mun bɛ se dɔ ka bɔ a la yɛrɛ n bɛ kunnafoni d'i ma pétrolier olu ko prix mun mana fixé pompe la olu bɛ dɔ de bɔ a la yɛrɛ ayiwa i y'a faamuya parce que ni olu ye dɔ bɔ a la transporteur tɛ se k'a fɔ ko dɔ farala carburant kan olu fana tɛ se ka fɛn dɔ fara transport kan n'olu ma fɛn fara transport kan ni minɛn nana a gɛlɛya ko a tɛ gɛlɛya k'a fɔ ko fɛn ka fara kan État fana ko ko sukaro fɛn fɛn bɛ yen 100 o 100 ale bɛ jɛ 50 fana kɔ malo 100 o 100 ale bɛ jɛ 50 kɔ tulu 100 o 100 ale bɛ jɛ 50 kɔ État y'a jɔyɔrɔ fa privé fana y'u jɔyɔrɔ fa ayiwa a ka ca Ala fɛ an tɛ gɛlɛya sɔrɔ nin ko in na parce que Mali jagokɛlaw contrairement jamana tɔw la 100 o 100
i ko tol ko abe malien tubabu tɛ libanais tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ malien damadu don. Oui, président i ka dɔn n b'a fɛ k'i ɲininka tulotigɛ bi fali sɔmi est-ce que Mali jagokɛlaw man ka miiri ni tasi kɛ sa k'a dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ se k'an sɔrɔ Ala k'an kisi walima min ye chambre commerce ka politique ka usine caman kɛ sabula ni usine caman b'an bolo nin caman b'a la i k'a dɔn Mali ti jɔrɔ Mali tɛ siran est-ce que o b'a ka jate la ka usine caman kɛ waati nataw kɔnɔ. Wallahi a b'an ka jate la o b'a fɔ ko politique d'industrialisation ministère du commerce y'o kɛ a mɛnna. Mais anw ye fɛn wɛrɛ fɔ mun t'o bɛɛ ye. Ka capacité de stockage sɔrɔ yan. Capacité de stockage. Awɔ. Hali n'a bɛ bɔ jamana kɔfɛ. A ye fɛɛrɛ kɛ. Ka jiginɛbaw caman jɔ. N'a nana i y'a ta kɔnɔ. Hali n'a kɛra kalo 4 kalo 5 kalo 6. Salon na sini m'a fɛ coronavirus nana o tɛ CEDEAO dɔ ye o. Frontière bɛɛ datugura. O kɛra. Maintenant fɛɛrɛ dira. Mɔgɔ nana ni minɛnw ye. K'a bila yɔrɔw la. I y'a fɔ cogoya min na fɛn kelen bɛ mɔgɔ tulo somi. Ne bɛ appel mun lancer gouvernement yɛrɛ fɛ. Produit mun ka jugu n'a bɛɛ ye. Mun ye essentiel ye. O de ye carburant ye. Awɔ. Capacité de stockage mun bɛ Mali la yan. A tɛ boli kɛ. Mais malheureusement. Privé mun bɛ pétrole la. U b'a fɔ ma ko GMPP. Awɔ. Groupement malien de professionnels du pétrole. Camion 5,000 de b'u bolo yan 5,000. I y'a faamuya. Camion 5,000 de b'u bolo yan. Olu camion de bɛ ka an sutura bi. Mobili b'u bɛɛ kɔnɔ. Ka tila fana ka essence kɛ yɔrɔ bɛɛ la. A ka ca essence 100. A jiri ko 1000 ye. Mali yɔrɔ bɛɛ la. I b'a sɔrɔ olu essence fana carburant b'a kɔnɔ. Ka fara dépôt mun bɛ yen. O de kɛlen bɛ ka an minɛ. Mais a ka kan Kayi, Tombouctou, Gao, Kidal, Menaka, Gaoudouni, Sikasso, Kouroukoro, Bamako, ka dépôt sɔrɔ ninnu bɛɛ la. Carburant, gaz butane, ani tous les produits de première nécessité. Ka magasin baw sɔrɔ nin bɛɛ la. Ala ma anw garisɛgɛ kɔgɔ ci la. A ye jamana mun bɛ kɔnɔ la o b'a fɔ ko pays international. Mais i bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ. Gɛlɛya bɛ gɛlɛya la. O ka n'i sɔrɔ. O de ye k'i labɛn. Ka jiginɛbaw jɔ yɔrɔ bɛɛ. K'a bɛɛ lafa. N b'a dɔn bi. État. Ani commerçants. A fɔ maliyɛnw bɛɛ dɔrɔn. Bɛɛ kɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma. Awɔ. Pour que nin gɛlɛya mun taara an kan. A ka ye k'a fɔ jaa aw b'a miiri Mali bɛ cogoya min na a tɛ ten. Et puis a bɛ ten fana o. Jamana tɛ jamana fitinin ye. Jamana barikama don. Jamana ba de don. Mɔgɔ min bɛ jamana in kɔnɔ fana maabaw de don. N'i y'a ta État a bɛ hinɛ jamanadenw ma. U ka sale u jɛra caman kɔ. Pour que fɛn kana fara kan. Commerçants fana y'o ɲɔgɔnnaw kɛ. U ye fɛɛrɛ tigɛ minɛn bɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ. U bɛ ka na n'a ye. Kosɛbɛ. N bɛ k'a mun f'i dɔrɔn. Dɔw ka bɔ a la fiyewu. Ni Ala sɔnna. Rupture tɛ kɛ Mali la yan. Merci président. Produit bɛɛ. A y'aw ka sinɔgɔ produit bɛɛ. Tellement produit dɔ bɛ yen. Olu ye wajibi parce que u tɛ CEDEAO ka fɛn kɔnɔ. Matière première dɔ bɛ yen. Mun ye usine tigiw ta ye. Olu o secteur i n'a fɔ ciment. I n'a fɔ nɛgɛw. Ani matière wɛrɛw. Don nataw la. Awɔ. Gɛlɛya bɛna sɔrɔ olu la. Ayiwa. Mais fɛɛrɛ tigɛra. Pour que commande kura mun bɛ yen. Ka orienter ka taa Mauritanie. Ka orienter ka taa n'a ye La Guinée. Pour que a ka continuer ka na. Ne bɛ boli kuma yɔrɔ min na. Ka ɲini autorités fɛ. Si ka fɔ. O de ye damu ye. Merci président. U ka dialogue renouveler. Awɔ. O ni CEDEAO cɛ. Awɔ. Yanni dɔgɔkun wɛrɛ. Awɔ. Bɛnkaso de ko in na. Awɔ. An ka continuer an ka ɲɛnamaya la. Ayiwa. An mago bɛ dɛmɛ la bi. Pour ka sécurité nati. Information mun dira a bɛ kalo 1 bɔ sisan. Armée wulikajɔ mun kɛ. A ma dogo mɔgɔ si la. O kɛra. CEDEAO kan ka fara anw kan de. Ko ɛlɛ nin. A ka maintenir. Yanni waati fitinin cɛ. A ka kɛ souvenir de kan ko vraiment insécurité nana jamana yɔrɔ bɛɛ la. Awɔ. Ni insécurité nana ka ban. A tɔ ka nɔgɔ. A tɔ ka nɔgɔ. Merci président. Bacil. Merci beaucoup. Bacil an b'i fɔ bi walima dɔn.
Merci beaucoup, Daba. Merci bien, merci vraiment. Merci. Alors, voilà. C'est d'où il ka dɔn les chambres de commerce président Youssouf Bachili maa se k'a fɔ ka tɛmɛ o kan sabula min ye feerefɛnw ye fɛn o fɛn bi don jamana kɔnɔ ni dunfɛ don i k'a dɔn Youssouf Bachili i k'a dɔn a da sera a la kumabaw ma o tuma min bɛ nin ko rupture mange bɛɛ k'i hakili sigi foyi tɛ gɛlɛya wa minnu bɛ feere jugu la dabali tigɛlen don jaaja u kama a yaala karew kɔnɔ ani bitigininw na o tuma foli ani tanu an b'o kɛ ka ɲɛsin hali semaki ma bi da la k'a f'i kofɔlen don i dénoncélen don sa an bɛ min fɔ sa o de ye DNCC maliyɛn bi yɔrɔ o yɔrɔ maa o maa bɛ feere jugu la maa ma bi yɔrɔ o yɔrɔ bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ voilà a tigi kofɔ dɔrɔn k'i mankan suma bitigitigi min b'i ka kare kɔnɔ a kofɔ n'a kelen bɛ ka dɔ fara sukoro kan a tigi kofɔ kana a sutura i k'i mankan suma jɔn bi ka dama an ka munumunu salo la i k'a dɔn an bɛ Suisse sɛgɛrɛ maliyɛn minnu bɛ Suisse jamana na ani africains guinéens ni mauritaniens ni sénégalais u bɛɛ talen bɛ fara ɲɔgɔn kan Nations Unies ka da la i k'a dɔn ka ŋanajira kɛ Mali dɛmɛni na ni Aruna n'a tulo b'an kan na i k'a dɔn an b'a a fana lamɛn min ye murujankaw ye olu fana bɛ labɛn b'a la ka taa ma boloda i k'a dɔn kunnafoni an b'o sɔrɔ alu la alu i k'a dɔn ayiwa murujan ko bɛ cogo di murujan ye naam allo Daba Antle murujan an tulo b'aw la an b'i fɔ ka Jagafɔ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo dans le monde entier Jagafɔ de ye yiri an bɛɛ lajɛlen bi ɲɔgɔn sɔrɔ min suma na awɔ donc ni Mali ko wulila diinɛ ko tɛ politique ko tɛ awɔ a ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan ka i yɛrɛ ye o hukumu kɔnɔna na awɔ baara min bɛ ka kɛ furancɛna fanga mɔgɔw fɛ ko ni mɔgɔ min kɛra hakili ye sinon maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ɲɛmaanifin ɲɛ b'a la awɔ bon n'a fɔra ko bɛɛ ka kɔ bɔ Murujan ani Nara an ma to kɔ awɔ bi wulada in na juma jiginnen kɔfɛ awɔ min ye Narankaw ye wele belebele o bɔlen don Nara n'a population bɛɛ lajɛlen ma awɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka taama k'a jira ɲɛmaanifinna k'a fɔ an b'an ka transition kɔ awɔ maliyɛn tɛ kɛ foyi ye ni maliyɛn tɛ n'an yɛrɛ m'an yɛrɛ kɛ min ye maa tɛ se k'an kɛ o ye awɔ ale tɛmɛnen kɔfɛ bi wulada in na taama belebele bolodalen don Muruja ya Daba Ɲamana commune kɔnɔna na awɔ min n'a bɛ fama ka kɛ k'a da Muruja n'a lamini 41 village bɛɛ lajɛlen filo kan k'a jira ɲɛmaanifinna awɔ min y'an ka commune ɲɛ a ma to kɔ awɔ an ka monsieur le maire yɛrɛ bɛna ye taama ye ale ɲɛma n'o ye premier adjoint ye Modibo Jara ale ni a ka conseillers bɛɛ lajɛlen ayiwa ka fara Cagana kalanden groupe min bɛ yan min ye Cagana Sogona ye ale n'a ka jama ko ka wele sama Cagana kalandenw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni juma jiginna u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Muruja yan awɔ ka fara jeunesse ɲɛmaa ka alikaw ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ka taama in labɛn u dama ka kɛ jamakulu ye ani Fatumata Binta Jara musow ka ɲɛmɔgɔ awɔ donc ni juma kɔni jiginna Daba ni Ala sɔnna Ɲamana commune denw Muruja yan an bɛ taama k'a jira Asimina k'a fɔ an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini merci bien Murujan sɔn kɔ ni Mali tɛ an tɛ foyi lamɛn merci ko kuma fɔra maliyɛn bɛɛ kan di yɛrɛ ye o la nin ye anw ka lateliw n'an ka fara ɲɔgɔn kan ye kabi Ɲamana yan a diyara n ye Alu Tarawele Muruja Ɲamana an bɛ aw fo dan tɛ foli min na foli diyara n ye an b'aw fana fo a ka fasoden ɲumanya la alors journaliste Seydou i k'a dɔn an bɛ wulikajɔ boloda min ye Jagafɔ ka ciden Mayiga i k'a dɔn ale bɛ n k'i ɲininka camancɛ la Bamakɔ yɛrɛ camancɛ la sabula taama belebeleba bolodalen don n'a sɔrɔ Mayiga tulo b'an kan na i k'a dɔn ayiwa an b'a a lamɛn an ɲɛ bɛ ja kunfɔlɔ minnu kɔnɔ an ɲɛ bɛ jaw la voilà Mayiga ni Mayiga tulo b'an kan na Jagafɔ ka ciden don boulevard de l'Indépendance la Aruna Kulubali Suisse i k'a dɔn min ye farafin jamana Aruna bɛ wele la o min ye ayiwa farafin jamana bɛɛ den kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Suisse Nations Unies ka ayiwa daba la Aruna ka kunnafoni fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ Mauritanien Ivoirien i k'a dɔn Burkinabé Malien Sénégalais i k'a dɔn hali Centrafricains bɛ yen Nigériens bɛ yen nin bɛɛ taara fara Maliens kan i k'a dɔn k'a dɔn taama min ani hakilina min bɛ kɛ ka t'u ŋaniya jira tubabu jamanaw na journaliste i k'a dɔn min kɔni ye nɛgɛw kɛrɛfɛ ye i k'a dɔn awa sɛbɛnkuraw kɔni an dɛsɛra k'a kala weleli bolo kan nka a bɛ ɲɛ o kɛcogo de fana na o tuma an bɛ Aruna ta Aruna Kulubali ale bɛ Suisse Aruna Kulubali depuis la Suisse bonjour Aruna. Allô Daba, bonjour. Bonjour no, comment che stai? Come stai? Tutto a posto? Ah, tutto a posto, tutto a vesta. Siro. Tutto bene? Allora. Daba Tungarandiko? Nam. Ambe Poligium, Suisse Malium bebe apu turepo. Nam. Vraiment, comme nous sommes à de côté. Bon, et comme Kamanapi a approché comme Malium Bekabo.
bon an fana Suisse yan nɔ maliyɛnw an ye maa caman wele bon an y'an ka communauté minnu bɛ France voisine na minnu ni Suisse ka surun bon u bɛ ka na n'u yɛrɛ sera déjà donc d'abord an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Genève u ka Nations Unies ka place ba dɔ bɛ yen nɔ bon mun ni Nations Unies bureau yɛrɛ ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma donc an fana n'an ka drapeau n'an ka mɔgɔw an nana donc an bɛ taa ka taa an ka voilà notre soutien au peuple malien. Oui, mais Aruna, dis-moi, ça se passe dans un contexte spécial. Abitama de wa yalma abi manga de ti abi mundeke au juste pour que toi buka akumakame. Non, on a embêté comme il a fait tout mina. Qu'elle n'est pas tout le bien, non, c'est fait spécialement pour ça. Nations Unies Moroka bureau est réuni Bama. Donc n'a qu'elle n'est pas quand tout le bureau qu'on a kawé quoi. Donc on a un drapeau, on a un fait un bêta, donc on a un discours nous fait ok. Donc en bas il a capot pour CDAO ou France ou fait ou capé c'est pas du tout normal. Donc en Mali on peut yoro là donc on a soutien ça kana kanye fi jamana mako. Aruna Koulibaly ambi foki walma don ni ala sona anga jemuka na tauna. Oui, allez-y. Nam. Voilà, en gros on va me dire non. Voilà, on fera pas pour Utafo. Donc, ni deux frères, on fera Gaou. Ok. Rapidement. Voilà. Ok, allez-y. Allô? Allô? Oui, Mbalo Mousso, il ni Djamou, qui bora Gaou. Ah, ne Madame Keyler, Fatmata Tissé. Ok. Ne ma bon Gaou, ne Genève. Ah, ici, il est Genève. Ah ouais. Ok, d'accord. Alors, à Mousso, la ligne est mouillée, ni Kenaka, Malien Mousso. Ah, encore motivé le noyau de. En Genève, Capra, France, voisine, Moroka. Donc, en Bethlehem, quand nous rentrons dans motivation d'Amiantaï. Ah. On a autorité au bureau, on met ça au fond. Tabarakala. Alsame ni Malion fait. Beka para Nyoronga. Vers l'union sacrée et à la solidarité en ce moment. Merci bien, madame. Merci beaucoup. Allez, et bon courage. Ah ouais. Allô, oui? Nam? Anike. Somo Bedi. Ma. Aïwa. Aha. Itoro. Aïwa, ne toro Maïmouna de Jitumu, Maïmouna de Biaka Bojitumu. Ah ouais, Kabo Jitumu. Ah ouais, on est vous malala koni. Il faut bien suicider wa. Ah ouais, non, c'est mes France voisine, mais je suis à 37 km de Genève. De Genève, d'accord, ok. Ah ouais, donc on a été en donné, alhamdulillah. Donc, nous avons fait des choses, nous avons fait des Nations Unies là. Comme Aruna Yakina Chumina, en place Bala Hanama Kabaleka, Anye Kapuye Kapo, Kanami Kasu Kodila. Yay, Alanga Drapo. Uni ambe video fenenke nala ni ok d'accord ya anjo ko ye malila ko komi Fatmata ya chum na wala msisi wala mkaine Fatmata sisi l'air est à la solidarité. D'accord, ok, merci vraiment madame. Mali autorité ba men Mali dom ba men ni ala sona, merci. Itungara donc na ngata la parti mali bobo gawo ale be tamasek pauli ok kambe au ni choti baraji ok apasa ma ka tamasek ka fani. Oui, salam alaikum. Wa alaikum salam, matole. Tagalasan, matole. Alors, ce que je veux dire, en soutien tous oui. Le chef d'État, en soutien tous les Maliens qui sont aujourd'hui. Les Maliens qui sont dehors aujourd'hui. On est vraiment fiers vraiment des Maliens aujourd'hui. Voilà. Il y a tous de nord. Il faut qu'ils sortent tous dehors. Les Gaou, à Kidal, à Todani, à Tessélis, tous, il faut qu'ils soient dehors. C'est la bataille pour tous les Maliens. Voilà. Merci. Merci bien. Merci mon frère. Merci vraiment. Le message est passé 5 sur 5. Merci. Merci infiniment. Merci, au revoir. À bientôt. À très bientôt. Merci bien.
Voilà. Alors, je aussi c'est d'où il cadre en ambitieux qu'on a promotion qu'on a. Ni Malien ou ni Suisse, il cadre en Koroboro, Bamana, Tamashek. Vraiment, c'est tout à fait une ligne de solidarité et c'est émouvant. Ça fait plaisir. Et puis, je t'informe que les Nations Unies siègent Yoromi. Ou quand tu n'es plus chimé Yoromi, très bien. Devant les gens des Nations Unies. Alors, je dis cadre en bêta négocié fait. En bêta, aïwa, en bêta, zara premier mi. Non, abi moto. Et vraiment parce que le téléphone barakataya, vraiment il le faut. Amadou Maïga Johnny. Amadou Gay. Donc. Mamadou Maïga. Ojoin. Angatidege. Mi. Maïga. Ah oui, Maïga, oui. Mais de toute façon, Maïga, il doit intervenir aux environs de 12h30. C'est qui? Maïga. Bien. Voilà. Alors, Sedou. Maïga, bonjour. Oui, bonjour, professeur Sedou. Maïga, il veut prendre 6 ans. Le Watina Mbauko. Avec la Génération Bamako, diaspora malienne, femme d'effet. Le Kawa, ni Watina Anthony Flay, monument de l'indépendance, boulevard, allez sans faire là. Papa, ni Watina, il veut faire une famille, le Tamatien. Ode Mali drapeau et Kadam, Kabi, il veut travailler dans là. Mam me d'abord se donner pour ni veut changer sans fait. Mam de quoi bada enfant fait, ni veut place de sélectionnaire là. Mali drapeau, il faut de Kadam, ne Kunfoku. Oui, j'ai terminé pour la flana. Nous avons serait en Kaban, Mouyen Boulevard, Monument, allez là pour le Méromna. Il y a Farakaba. Et Watina, moi, monsieur Kitala, nous suivons la Wele, Mogomina, Dimanche Kenega. Ni Obana, Mouyen Kitakawe, c'est Kadam, ne Kunfoku. Vous êtes là, il faut avoir Mangana, c'est une Watina, ni Bain. Les Mousso de ta, Kapangalem de Kapa. Votre ménage va faire école Dieu, Kadam, c'est Kabi Mouye, Second Tigli, lycée, pour université, à Québec. Quand vous prenez quand on y a, mais comme il est premier ministre de Kougal Kouramaya, Kalebe Kenega. Il y a une formation unique à Ségassé, à Tafo, à Kénefla, Mogo, à conseil. Il y a confirmé qu'à fond, Dr. Sogala Kokala Maïga, premier ministre, la cérémonie avec la présidente avec Kenega. Sogal Vina. Sogal Vina Kenega. Inch'Allah. Nous dans la presse Rakaba. Alors, Maïga. Yala ni jama be chogodi ko erma se folo me a jama ni jama ko le mumbe bo boulevard la ubi chogodi Sedu wole kam min fora o de jabira ani wole don ko make mogo ko go sabula kayira ka fo boni kuye muye mo ka don pour la tala muye CEDEAO ni Mali ba kono ale ni ewa oli e Mali nyangini min ke o de na teni boni ko abuye ka tena o kan jamana ni mo min be ni demsen da ka doni ale atini ko dai aya ira ka fo kale sitiye ko ni Mali bina ko sitina ka o de bina ko ni ale bina ko jamana demsen de bina ka fara segal ka woni ka fara Mali yere kan ne bu ma dem nuna ni watina sabula jamana me kala tanta ani ko ni ko be frontière dati wala ti be jiti kala ka dumni kala ko jamana be fakal de ba kono o de kama bi Mali dem pe kala kelen fakele ni nga bo. Oui, Maïga. Oui. Yalma, il y a quoi que Nyama du même Kenaka, pour Nyama ou Kanadina Nyama, est-ce que Nyama doye? Asama président mi arrangé Durude, arrangé ça be falen no Nyama la mais nous teka jandoni. Awo. La comme a chama masi comme mbe sinasa, maute ma identité drapeau que ne va pas kana. Awo. Le président mi arrangé nani de arrangé ça va au Farakaba. D'accord. Alors, Maïga, ambi foki walemando. Oui. Yani an wulili cɛ ni kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ la i bɛ se k'an wele k'o dan tulo kan. Ni ala ka jɛ n bɛ to yan fo ka taa jɛmukan ban kunnafoni laban bɛna kɛ mun ye n b'o da aw tulo kan. Et la sécurité bɛ wa. Total. Merci bien. Sécurité o bila. Total. A côté naani bɛɛ datugulen don. K'a fɔ sécurité sira yɛrɛ tigɛra. Merci bien. Ka bɔ ka taa. Merci bien. Merci, je vous remercie. Merci beaucoup. Josi Sedou, i ka dɔn bi ka di ni Mali i tɛ Mali ja dɔn fo Mali ka degun sɔrɔ. Sisan an ka cɛkɔrɔba bɛ Tunisie min ye ayiwa Alhaji Hami Ɲangi Bahame a kun taara Makan ka taa Médine a taara spécialement ka taa Ala deli gɛlɛya min filɛ Mali kan ka taa Ala deli i ka dɔn a seginmatɔ a bɛ Tunisie k'a ka contrôle kɛ a ko a b'ara k'a lamɛn en direct. Il est émouvant. C'est-à-dire que dugawu fɔn bɔ kɛra Magan olu fɛ a bɛɛ bɛ minɛ Mali ni Ala de kɛra kɔnɔ o tuma an bɛ dugawu don kɛ cɛkɔrɔba ye Ala yɛrɛ k'a ɲuman segi ka bɔ Tunisie ka taa an ma yan. Cɛkɔrɔba a bolo sumana sa dɛ. Baara min kɛ. Ɲumanya ba in. Baara min kɛ ɲumanya. Ale bi a caman di Mali ma n'a ma to anw fana minnu ye kumakɛla ye n'a ma kini d'an ma an k'a dun de. Mɔgɔ tɛna n fa. A denw ma wasa e ye sa. Baara min bɛ mun kɛ anw ɲɛ bilen dugawu kɔ. Ne n'olu tɛ ɲɔgɔn ye o.
Jean de bi ka do ambita awani ga kara ka fabila la I ka do ka fieni banzi ngoro ni ka soroka sai kana na jekera sebe bura min galali anu da lamebo kloka nego kara fe Joan Sedu Cardon, Ewa, me one year be 7 way, Abilika and Negama, Joan Sudi Cardon, me Usas Bare, Sinindo, me Moludu Bamis, and Wosanani Jagafoba Glan, Sini, Inshallah, Kurofina Ballon Dangana. Joan Sudi Cardon, no Ibuala, Ricardo will it Dabaraka for Bella Gilina, Ricardo Yoromin Barakake. Yoro munumbe nu ye wili kadjo ke zegwa ka ufe olu ye wili kadjo bele bake wa femi fene ye katiye katika ubole noni watina doila region kurala femi ye masigi ka ka fara doila ka olu fene fara la nyanga kenyeba ka ufe kenyeba community fla plus banta olu fene wili kadjo ke kuchala ka no ye kuchala region kura ye ka gouverneur colonel Ablaye Cissé ale kerefe femi ye jama badi bora kabi 11h wati femi ye kuchala kenebaye ka mena yimvene vara ba fo lahara bolo mali fanda nani be bolembe kati yere population be sinembe ka bo ka fa be mene yon so di ka don aywa tonka e ka don aywa owara joso onyema fo na kuna fundi dama e ka du ka dugu na lamidi bele jile farale be nyanga juma ma jigi tama ba bele ningo bulu da ngani ajira ninga nyeshi aywa jamana nyemo ma ani seda o ka dana juya ka se ko kwakari tabarkala yon sedu ibolodo Dabatu ngara nebi ndika do mi boni sebenye ango mi ma la plim lip basiriba no ye zie kulubali ye ninya ka sebenye akomu ye kulubali ko ni seda o ka kele bela jele bana mi mbi na se ode jamana kundigi kura sigili parti munumbe no lube ka fanga nyini a parti chama mbe munumbe labe ani wuli ka jola odo URD sebeni gala ko akoni ya takalaje URD apuma chalembe sabula dangoroba no ye ngana banye ni nye URD tutige ka ke parti kwalenye Ismaila Cissé kabale tara nongoma yerde koningera tigite falishula suruku fenati sira alanye Allah Sebenigala ko ako femi nye wartigu ye bano ani femi ye nafolobatigu ye u bela jele yerde koninge u kanu fenye bela jele ba fe ki tache yerde la na ame domine kobi jakulu do sigira u komima sauvegarde l'URD no ye CPS URD sebenigala ko u bora ninga pma minzeve femi nye madoye no ye kalulu samaka ale pma chama mbo URD bi dabolo minga wili kadoni bara mununga ngake adama garola sebenigala ko ko kalulu tay ngofe jekulu wera bora kapma munumba lanyini afo fami yerde aka congrès extraordinaire ke président kura o kabla saliku nola ni mbise ka to fami ngoni nye Ismaila Cissé ale kanona bla Sebenigala ko akoni ya takalaje fami nye madame Kulubali Kadiatu Samake yerde troisième vice-présidente do ale de puma invo Sebenigala ko puma ngoni invo kana bla bila samali chara sabula ma do be munu ya jira ka fo fami nye puma ngoni ye sharia soso bade do sabula yerde be dabolo mingabi o de u ka fara nywana ka hakilina ke kelenye ni mbise ka to parti yere ka ke kulu kelenye Sebenigala ko akoni ya takalaje fami nye professeur Saliku Sanogo ale mimbe parti nyamaya labi ama yere blay jekulu do de asigi wa Ismaila Cissé ala ka hine ale de ye sharia usigi ka foni president boray ma mimbi daka o de bi blanola ma Saliku o ye vice president ale de ni joro kaka bi wa fami nye jela makura no bike abike parti sharia o ye mivo Sebenigala ko akoni ya takalaje alna manya kafo kongere bike kongere ngoni nga lanyini bureau de fait mi na nyama ya be Saliku bolo Sebenigala ko amedo mina ko bi farafrali ani samasamali me URD kono akunte sabula parti mago be fait mina bi o ye basigi ani faranyanga yi sabula fait minye parti nye parti belebele bado nu faranyanga ka je fait minye fanga ka nyini akachala Ismaila Cissé tien minye semana do mi songa lay do me kuna bodu blani hali anye mi wala plim libre kono ka bi wala jodi de dumbe bolo bugo kado mi boni sebe mi nu kama la révélation ko dogole ko da kenaka joni se di kado abo ministry la ministre du Traoré awulle do adele ko la joni se di kado femi ngalfale do ama o nyebi soro tugo mina ka jeya akake nyedi mi wurado ko di mi wurate ministre de mine de l'énergie de l'eau la ministre du Traoré ministre du pétrole ani ministre de gaz Allah nimbe kamale ingile super ministre
lajilla jɔnji sedu i k'a dɔn ayiwa n di suna n'a sɔrɔla jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma lafiya kuranko o ɲɛ bi ni ka sɔrɔ dɔɔni o tamasiyɛn ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'o la jɔnji sedu i k'a dɔn bamakɔ jiko ka gɛlɛ yɔrɔ caman orobinɛ turulen bɛ yɔrɔ dɔ la nka ji nani ye wamani de ye jɔnji sedu i k'a dɔn bondonbaw i k'a dɔn ji yɛrɛ kana se ka kɔtigɛ sabula funteni maa bɔ jiko gɛlɛya bi boloda fa bɛɛ lajɛlen la jɔnji sedu i k'a dɔn o de la a bara ka wuli ka jɔ kɛ ka jateminɛ kɛ min ye awa ji bondo ye min ni a bonya ani a bɛ se ka ji mètre cube hakɛ min minɛ a ba tan fo ka taa bila miliyɔn 1 litiri la jɔnji sedu sɛbɛnnikɛla ko o kɔni gɛn bɛ wasa ye wasa min ye bakɔfɛla in ye bɛɛ lajɛlen ka se ka ji sɔrɔ dutigiw ani dudenw jɔnji sedu k'a don ka se ka ayiwa kisi sabula funteni maa bɔ ka ban ji sɔrɔli fana ye mataba de k'i dɔw la n dabakɔrɔ ATT bugu jɔnji sedu k'a don o yɔrɔ caman de bɛ yen minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ nka ji litiri miliyɔn 1 o bon dɔ yɛlɛla jɔnji sedu i bolo maga orobinɛ na ani ji k'a fɔ ko casa yɔrɔnin kelen jɔnji sedu k'a dɔn awa min ye taama ye kamana guwan ji donni ka taa yɔrɔ caman o banna o bakɔfɛla in na a ko camancɛ fanga dabakun ye nin de ye jɔnji sedu k'a dɔn i mana kɛ minisiri ye jɔnji sedu k'a dɔn camancɛ fanga na e ni jɛ mankan i ni bɛndiya mankan jɔnji sedu baarafin ani baara kologiri de fɔlen don sabula min kalifalen don ale ma ji ni kuran jɔnji sedu k'a dɔn ale ni suna mankan wa ciden i k'a dɔn o ti maa dusu suma a yɛrɛ de bɛ wuli ka taa du kɔnɔ ka sin ka taa orobinɛ dayɛlɛ ten jasa n'a y'a ye k'a fɔ ji fanga ka dɔgɔ o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ ji ɲɛmaa wele nin yɔrɔ in ko bi cogo di jɔnji sedu k'a dɔn san kalo 12 a b'o taama na a ko tile 2 taama kɔni bakɔfɛlaw jɔnji sedu k'a dɔn hakaja an bɛ don min na ko bi maa bɛ se k'a fɔ ko lafiyaba kɛra dɛmɛ ni dɛmɛ o talen bɛ ayiwa min ye ji bon ye ka se ka dɛmɛ kɛ jɔnji sedu k'a dɔn ayiwa jɛnɛjɛkulu minnu bɛ yen n'o ye ONG ye ani ba ɲumankɛw olu ka wulikajɔ ni ka ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen lamini sedu a ka cɛsiri ni wulikajɔ ye jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen bɛ k'a bila baara min na jɔnji sedu k'a dɔn fo bɛɛ lajɛlen ka nafa yanni cɛmancɛ fanga bi ban jiko ani kuranko lamini sedu k'ale k'a dɔn i k'a dɔn malidenw dɔ hami kɛ bilen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolen k'u da kɛnɛ kan tabatu kana ne min tɛgɛ don o bi kɛ sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau basiriba n'o ye a jamutene ye nin y'a ka sɛbɛn ye jamutene ko a ko a ka di na ti dabila diɲɛ nege tɛna kɔ Imam Mahmud Diko k'a bi maliyɛn bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan ɛwɔ Allah ha imam oui merci ko yɛlɛmana ha nam ko yɛlɛmana a ko mun sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kunnafoni minnu ye n'u cɛruna o de ye k'a fɔ CEDEAO ye ɲangini min da ka da an ka jamana kan ɲangini in ma bɛn maa si ma Imam Mahmud Diko a bɔra ka kuma M5 RP u ka autorité morale a bɔra ka kuma a ko ale bɛ don min na fɛn min ye Bamakokaw ye malidenw an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ale ye taama min kɛ ka taa Dagarukaw fɛ ale ye kuma in fɔ k'a fɔ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to Mali ka dɛmɛ a ko a ye kɔrɔfɔ min fɔ a selen filɛ nin ye a bɛ min laɲini o de ye k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ joona maliden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn na an ka kɛ cɛ kelen ye min bɛ se k'a to CEDEAO u ye danna juguya décision jugu ani ŋaniya juguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ o kɛlɛ ka kɛ ayiwa Mahmud Diko ko a ko fɛn min ye kɛlɛ in ye CEDEAO ko kɛlɛ dama tɛ koyi sabula fɛn min ye Faransi ye n'o ye marabaa jugu Mali janfabaw ye olu de bɛ ko in senkɔrɔ wa ko o ko kan ka kɛ ale imamu fɛ min bɛ se k'a to camancɛla fanga in ka sinsin Asimi Goita ka tɛmɛ ni baaraw ye fo ka taa min kɛ a ko a b'o kɛ han a bɛna Ala deli kɛ tuguni yan a bɛna Ala deli de bɛna kɛ CEDEAO kamazeni wa ale de ko yan ko a ye IBK Ala deli k'o ka fanga tiɲɛ o tiɲɛna wa a ka Ala deli kɛ k'a ye ATT Ala deli a ko a ye ATT Ala deli k'o ka fanga tiɲɛ ale da de y'o fɔ wa min ye farafin k'u y'a ni a y'a bila ɲɔgɔn na k'a ye Ala deli o fana ta tiɲɛna Alassane Dramane Ouattara n'a b'a a mɔgɔ b'o fa n'o ba sɔgɔ la n b'o f'a ye awɔ Ala deli ti k'o kɔ Kele Ghanéen ka président Nana Akufo-Addo a fa n'a ba n b'a sɔgɔ dɔn ani joli Burkina masakɛ Roch Christian Kabore Mati Dozo sɔgɔsɔgɔbatɔ dangaw coup d'état m'ale jɛ sisan Sénégalikaw ka masakɛ Macky Sall a ma ban dɛ n t'a ɲɛdɔn Niger masakɛ a fa n'a ba tɔgɔ n b'a ɲini k'o f'a ye Mohamed Bazoum o b'a la a de ko Aminata Bazoum n b'o dɔn Gambi
Mbo don. Nam, a to fo kana. Gambi. Gambi masakɛ. Baro. Marakamuso babo. Abaye marakamuso di. Ibo do. Mbo fa ye. O ye maraka ye. Maraka do. Lomé. Togo. Benin. Ukatane. Cap Vert. Mbu bɛ ba tɔgɔ ɲini ka d'a ma. O kuma a ka Ala deli. Nigeria président ale ko atita. Ale yi banga taw. Merci. Mamadou Buhari. Ngo ba bɛ ba tɔgɔ d'a ma. CEDEAO ka sommet ale ko ale mangene ayi yɛrɛ kɛ banabaatɔ k'i banga taw. Merci bien. Baara ɲɛna o. Awɔ. O kuma a bɛna Ala deli nin bɛɛ kan wa? Yɔrɔnin kelen. Diko a ka kɔlɔsi ka di koyi. Maa min ye ATT ni ninnu dafiri tile kelen o bi tɛ se ka ninnu minɛ ka d'a ma. A k'o kɛ dɛ. A bɛ se. Naam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadou Diko a seginna a kɔ kuma minnu n'a kun y'o fɔ ka transition tagalima a kun sɛlilen bɛ a ko dɔwɛrɛ ma d'ale ma miliyɔn dangɔ a ko ale ma bonya ni tulu ye a ma bonya ni camion remorque ye a ma bonya ni foyi ye fo ka video kɛ k'ale lagosi a dimina ko dɔwɛrɛ ma d'ale ma miliyɔn dangɔ. Anw miiri k'an yɛrɛ fɔ anw ma foyi sɔrɔ. Ne min ye MPKT ko kɛ yan ko kɛlɛ min y'o fɛnw bɛɛ kɛ yan ka taa boulevard la yan fo ka taa kaso la. Dɔrɔmɛ kelen ma d'aw ma e dan bɛ misiri kɔnɔ e ye miliyɔn dan sɔrɔ. En tout cas e kɔni ye kaso kɛ. E ye kaso kɛ o. Ne ye kaso kɛ. A tɔ ye sa e ka kaso kɛ. Pour que o k'a dɔn ko an sɛgɛnna. Jaja Nasrullahi wal fatru. Jaja Nasrullahi wal fatru. O tuma olu bɛna dɔn waati jumɛn k'anw sɛgɛnna. Ni daba donna kaso la waati min sa olu bɛna dɔn ko ja anw dɔtɔ don wa. Maa sigi ten. E m'a dɔn dɔ kɛra. Jeli don kaso la. Cɛnganaw de taara kaso ye. Anw ni musobakɔrɔw bɛɛ ye kelen. Aw bɛɛ ye kelen. Anw de ta. Safurulayi. Sɛbɛnnikɛla ko a ko imamu ye ko faamuya sabula bagabaga min n'a y'a kɛ sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu bɛ yen colonel Asimi Goita commando parachutiste force spéciale bagabagali k'a kɔni a ma Asimi ta. Ala deli t'o minɛ o. Ala deli m'a minɛ. Asimu kɔlɔsi bɛ n bolo ne de ye nin bi ne de ye nin bi n'i m'i cogo dɔn n bɛ se k'i bi. Asimi m'a mɛn koyi. Asimi ye gɔbɛlɛfin de ye. Gɔbɛlɛfin de don wa. E m'u ka dugu tɔgɔ mɛn sɔgɔmada in na. Ko Moribila. Nin ye burusi fin ye dɛ. Ne ma da la ni réseau bɛ o. Moribilakaw anw bɛ kɔfɛ sa mais anw fɛnɛ ka fisa ni Moribila ye. Kelen bɛ ka den ko de u y'a ko de k'a kɛ goso foyi t'a minɛ. Ni Ala yɛrɛ tɛ foyi tɛ t'a la. Wa a bɛ kuwɛk a taamatɔ marifa in b'a bolo f'a bɛ taa kɛrɛ kan. N ko a taamatɔ i b'a fɔ ko jirijala. A bɛ taa ten nkoki ka t'a minɛ o a t'a minɛ. Fɛn de bɛ nin minɛ a t'a minɛ. Nin kolen don koyi. Miyangaden. Foyi tɛ nin minɛ. Sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ imamu ye nin kuma min fɔ nin ye maa caman jigi sigi sabu maa caman kun bɛ ɲini ka jigin a la maa caman kun bɛ ɲini ka bɔ a kɔ k'o sababu y'a kɛ a jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na o tɛ faso jɔyɔrɔ ye. Sɛbɛnnikɛla ko maa ni dɔnnen bɛ ni gulokiba min ye n'i y'o bɔ bɛɛ i bɛ kɛ dɔnbalafili ye. Mamudu Diko an ka imamu an karamɔgɔ a dɔnnen don ni gulokiba min ye a y'a ta paraw k'a don a kana jataw wa a fara mɛ jama kan. Jean Didou n bɛ deli k'a f'i ye yan maa ɲuman n'a kɛra fali ye kana yɛlɛ a kan a tɛ t'o la bada a tɛ t'o la a mɛn o mɛn a bɛ se k'a kɛ minɛn wa seginna ya Rabbi Ala ka barika don an n'a la awɔ hali ni bɛrɛ ma d'a ma hali ni a ma bonya a ma a la bonya sukaro ti ta malo ti ta miliyɔn ti ta nka a bɛ fara a kan de n'o tɛ bube yi tile kun ka di nin ye o sabu o tun bɛ taa ni miliyɔn 50 ye. A ka chauffeur ayi e t'o dɔn fɛn a tɔgɔ di Bukarifin de b'a ka chauffeur kɛ. A ka chauffeur kɛ yan awɔ min bɛ taa wari minɛ yan. Ayi chauffeur kɛ in o b'i sigi de ka anw ka radio lamɛn a fɔ chauffeur kɛ in ye k'a k'a fɔ imam ye Ala kana to a ka kuduba jɔ bi n'a mɛn n ka nasɔngɔ bila ka na. Awɔ a k'o bila ka na. A delilen don la a filɛ k'o dabila nin. A b'o di o. A b'o di. A bɛ ka di. A bɛ ka dɔɔnin ne ma o. Don dɔ la ani ne ye ɲɔgɔn ye maison de la presse la ne ko Hamadi on lati k'a nange a y'i bolo da ne kan na a tɛna ka euro di ne ma ne ko fɔta. A pamana o de ma o de y'an bila ɲɔgɔn na n'a nana ka kɛ jamana fɛ ka jamana dɛmɛ a kana ɲinɛ a ka jelisɔn a kana ɲinɛ a ka segin a jogo kɔrɔ ma jelisɔn jogo. Jean Didou e ko waati ma dafa sa de. Juma sera kelen. Waati t'a la.
Jɔnti Seydou i k'a dɔn kunnafoni laban min bɛ yen o de ye nin kamalen ye kamalen min ye camion 500 bila jamana ka bolo kan fi sabilillahi ala kama kira kama Jɔnti Seydou i k'a dɔn Mali jagokɛlaw an tɛ maa critiquer Mali nafolotigiw an tɛ maa critiquer nka an ɲɛ bɛ bɛɛ la ni jamana bɛ dingɛ kɔnɔ waati min nafolo min b'i bolo n'i ma se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ n'i ka nafolo a bɛ mun ɲɛ i ye dɛ nafa t'a la o tuma nafa foyi ma Seydou Nantume ye min kɛ Mali waritigi bɛɛ lajɛlen k'a kɛ camion bɛ min bolo citerne bɛ min bolo a bila jamanadenw ka bolo kan kari bɛ min bolo a bila malidenw ka bolo kan yanni Laginɛ yanni Moritani taa Kasagi la dɔrɔn i y'a mɛn o ka kɛ dɛ Jɔnti Seydou yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na min ye Usaz Bare ye i k'a dɔn tabale gosilen don a fɛ sini min ye mawuluduba ye cɛ o cɛ b'a la i k'a dɔn k'i ye diinɛ gana ye Jɔnti Seydou i k'a dɔn Mali kɔnɔ bi i b'a dɔn ko Bare ye diinɛ cɛba ye Jɔnti Seydou i k'a dɔn Hayidara ka Bare Jɛkafɔ Bare o tuma bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la min ye sini ye Kurufina Balɔndankɛnɛ na i k'a dɔn ayiwa min ye nin mawuludi in ye a bɛ sigi sen kan Jɔnti Seydou i k'a dɔn ka welewele da kɛ min ye kalifu général Alhaji Umar Tal Ɲɔrɔ a denw a n'a mɔdenw san o san u bɛ tabale gosi ziyaraba min bɛ kɛ Ɲɔrɔ Talilakaw fɛ ɲinanda bɛ kɛ février kalo tile 7 ka taa bila tile 13 la Ɲɔrɔ Jɔnti Seydou k'a dɔn Seku Amadu Hadi Tal ale de bɛ wolo kan ko e ni ne ko an welelen don Ɲɔrɔ awɔ e bɛ taa dɛ i bɛ taa dɛ cogo di ne de m'a kuma f'i ye fa de b'i la i t'i hakili sigi e ko k'i ja de b'i wuli e ka kow kan e k'i to yan kan ne bɛ taa a ye ne ɲininka an tɛ taa avion na dɛ an bɛ taa sira de fɛ non mun avion on fait le tourisme a ye ne ɲininka ko hali ne ni jɔnni bɛ taa ko hali ne ni jɔnni bɛ taa ne n ko Labal Niang awɔ Labal Niang i place bɛ yen Labal Niang ye n dɔgɔnin ye dɛ awɔ a bɛ Labal Niang jumɛn ko don Labal ka kɔrɔ ye Labal Niang jumɛn ko don ayi an bɛ Niang dɔgɔnin denkɛ ye wa awɔ kan kɔrɔ ye kɔrɔ kɔrɔ Labal Niang voilà bon ani Labal de bɛ taa u ka Mercedes ninnu climatisé a bɛ érigé a yɛrɛ kɔrɔtalen a bɛ don kelen kɔnɔ a bɛ kelen bila anw fila ka bolo kan e ni jɔnni ne de ye fila voilà merci o tuma n'an seginna ne bɛ taa ni an bɛ segin min na ne bɛ taa n'o tile ye Jɔnti Seydou k'a dɔn association min ye Seku Amadu Fatɔma Jɔnti Seydou k'a dɔn kɛlen bɛ ka tabale gosi ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u b'a fɛ ka ayiwa misiri ani madarasaso dɔ jɔ Fatɔma u bɛ deli kɛ ka ɲɛsin alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma u ka dɛmɛ min ye Fatɔma misiriba ye ani madarasa association Seku Amadu Jɔnti Seydou k'a dɔn u ka welewele kan don ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma waati a dafara e ko kana ɲinɛ fɛn min ye au conseil islamique président ba n'o ye Achek Seyid Sherif Ousmane Madani Aïdara a ye laseli kɛ ka alisilamɛ bɛɛ wele sini 14h waati an ka selifana seli Bamako misiriba la ka dugawu kɛ jamana ye n'an bɔra yen an bɛna Korofina tɛrɛ kan baara ka kɛnɛ kan sini selifana inshallah awɔ ni Ala sɔnna an bɛ taa dugawu ta jamana ye n'an bɔra yen dɔrɔn jama an b'an zuru Korofina tɛrɛ kan baara ka ziyaraba in kɛnɛ kan Jɔnti Seydou k'a dɔn waati n'a ka waati ma se a dafara i k'a dɔn k'a ka to ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ kunnafoni di cogo la bi sabula kunnafoni di sɛbɛn caman ma kalan an fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye wulikajɔ min bolo dalen don maliyɛnw fɛ ka ɲɛsin ayiwa jamana yɛrɛ ma Mali fa bɛɛ ani Mali kɔ kan an bara k'o kunnafoniw salo hakili la o fana kunkun bɛɛ Jɔnti Seydou i k'a dɔn ayiwa min ye jumanatɔ waati ye o sera nɛgɛw karafe jibi de tun b'a la sisan n'anw wulila an balima bɔbɔw ka jɛmukan o bɛ sigi n'olu bɔra yen Ahmed Jakite ale ni Moriw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ surɔfanatigiw m'a di su in na nɛgɛ ɲɛ 20 segin bɛ kɛ nin gafe kelen kan Jɔnti Seydou k'a dɔn ayiwa farikoloɲɛnajɛ kɛnɛ burapelenw olu bɛna taa k'u da don farikoloɲɛnajɛ la nɛgɛ ɲɛ 21 Jɔnti Seydou k'a dɔn anw bɛ labɛn kɛ sa ka misiriw sɛgɛrɛ Jimson control baara ɲɛna i k'a dɔn min ye journaliste Seydou Daba Tunkara Jimson control wa sala